Nigeria, as Africa's largest country, largest economy, largest democracy. Tile kelen ɲɔgɔn ye kɔfɛ ni jamanakuntigi Bola Tinubu ye Abuja, Nigeria faba la, ministre Blinken taara jagokɛyɔrɔba Lagos a ye kɛnyɛrɛ kunnafoniko daminɛyɔrɔ dɔ lajɛ yen ka Ameriki bɔfan sira n'o ye technologie yɔrɔ kura dɔ koromokari min bɛ Amerika fɛrɛbɔ jira. Monsieur Blinken ka mobili nin ye nin dugu ni bɛdaw la minnu falen bɛ mɔgɔ la mɔgɔ miliyɔn 20 ni kɔ bɛ min kɔnɔ ka sɔrɔ ka don san 100 su 20 ni fɔlɔnan na subahana masini siratigɛ gɛlɛnw n'o ye technologie complexe manana yɔrɔ min na Nigeria ka fɛn kura jirala a ka programme ni cɛniko fiɲɛ sira fɛ n'o ye virtuel ya. Blinken ye Nigeria ka hakilitigiya tanu. A ko Ameriki b'a fɛ ka baara kɛ ni Nigeria ye, ka wari bila Nigeria, ka jɛɲɔgɔn kɛ ni Nigeria ye. Nga a y'a fɔ fana ko gɛlɛya bɛ yen hali bi walasa ka jagokɛlaw bisimila cogo min na. A ko At the UN General Assembly just this past September, President Tinubu said, and I quote, "Africa is nothing less than the key to the world's future." Ale ni Nigeria ɲɛmɔgɔ ye kuma ta dɔw kan i n'a fɔ n'a bɛ wele ko capital o seginni seko ni gɛlɛya min bɛ sen na n'o ye ka nabarako ban. Dunanw ka tɔn minnu sigira sen kan Nigeria olu kan ka yamaruya sɔrɔ waribɔnw n'o ye banku sanfɛla fɛ walasa ka nafolo segi u ka jamanaw na. Hali ni waribon sanfɛla ye waridonnaw hakili sigi jagokɛlaw ye ŋunukanw fɔ ko waatijan kɛra ni san laban nunu na bawo Nigeria jamana kɔkan wari sɔrɔta bɛ ka dɔgɔya k'a da kan diɲɛ taji n'o ye pétrole sɔngɔ dɔgɔyali kan ani pétrole bɔli jamana na. Abuja dugu kɔnɔ tarata don Blinken fana ye nafolo segini ko lawuli foroba la ka sɔrɔ a ye sɔrɔko sinsini tanu min layidu taara Tinubu fɛ ale min sugandira salo. The future really is with Africa. It's no secret to anyone that in the coming years,